بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمال نعم كرمغو مالو نعم كرمغو إنكو أمبا نيتلي أوكرا إني واتي شاندو أولي جمانا بلا إيراني جمانا إني سولك أولي نعم بلا أمبا كنو أي أمبا كنو بمانو ko ni sanchana gijata kalola tiala malen kono fi labbi ye la bor kono flite flay malen kono fi la nga abla e fem bela jere eni dunun ko ni dunun go do balé nam na faratmante abla tmasira la bor ko we nege ka do ko lo yekien meni toro la kwa jariye o chen abla na goera italam ne sake isembo sawa allah akbar na goera abla limania e katanye ni to waberla nam o de chekani to bu ma fowa to donc de la do ko quand la table est dégarnie et que vous li katani simple ebe mu sigita du menengero la kasro du menente tuni aywa ko ni jibona ko tiche abo mais ko flen ko nim sekato flen ko ni jibona flen na ko ji kon tiche mais flen ko nim to flen beto ntalo ba fuk mu abla flen sekad lam ab sekad la aywa ale manatien abla kan jigila tigala ab sekad la ab sekam magonya alsa ga jimana bon o ko bané pe jibonne teche allah akbar ko mi mané soro ne dlanto tala abla ma fo de ma ko jibonne tese allah akbar dlanto fo iten aywa nga ko be ko la abla ni e fere soro la ne fere bala o te flen chilen wa o be kalaw abekala allah akbar mo ya reni aywa ko be ko la abla no yi soro abe fo ki ka bla la tike kono e ke limania ban aywa o dlan to la limania de bodlan ko be ko la o be dlan aba fo kan jigila tike nimbe jigi machien afamu bismillah karamu nak abdoulaye namu amba ngo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi juma'i sikatola bi abarikalo tele kononton samba fla ani ngoni kele ofone wilbali abla shira herela ala kantle herela amin ya rabbi dafa bambulo amba dameni l'indicateur de renouveau ale musebe bi somadana draman alu kone ako abla ka ko be ka gelade ko be ka gele mali bulude ambe ka joro de ambe ka joro ko mi kan soro ko ni ama anjo yelema mi ko bi 19 yi ko be ka cien bulude sukorba do ko mi taka segi ka so dala ko ni mo frosara tani o cien ayo abla wala te clé ma kemenani anita ani saba o de kala bana bagato yi munu ne bana yirula ma bakil ni kemenani o segeliko abla ko ni mem ko juro sabe ka ci abi wa do kun kelen ani do kun franche in konan nam ma saba de be ka sa cleotli adon do la ko mai ko kelen besa don do la mo rete sa ci ba min bebi na ko kalfane ma professeur agori iknan ale ko ne ya yira ka fo ko ni ta ko sabanai banai ya akema yelama ko sabana abe ko mi ko o de don to an kani ka yelama kadi ko ju malien do fora abla alsa do dalinte banaina a fora ni ange jugo munun ke wala munun ke ka banain kumbe abla chama ne dalinte wala umani ayo wala sa ni watina nanye ale indicateur kelenta ira ne ka fo mamunu ne olu kun jara kilendo anga fama o bulo ma famia lemba munu me jansegan tomba tola olu ye segesegeli ke ya ira ka fo wulka jomin kera rasbash ani ma jara kilem munu ni bemne ran gonfe ko meve ka ferke do jamana re jamana barake tola ko olu ma foye unola wa ko nu chuchu mu be nu no fe ko ka ko bulo ka ko bula ka bina mantmada ale indicateur kelen agence africaine de médicaments Michel Sidibé Amala Sidibé ko ni jenkara na le frafna ka client to matola ka ke ma krenkreni akanga ta frafna jamana biduru ani nani olu kuma nyonya même se kato jenke kenaye furako la halala u ke don da do fe frafna be fe ka don da min fe frafna keleme kaninga ka chidini l'indépendant ene banan kuma na akodi Abdul Karim Kamara Nukama Cabral tuma mina CVJR tebawye sigiluke ma bemma la mununi oluye dantelike ka foko pulsu nana tugumina ko aluma yiranyira ka olu balmamso la jaba suwa bella jene be la jaba min don la jaba min laba ere ko ta kanyeshi olu balmamso ma même se ka to ana fo Cabral ndogole me yoromina ana se ka kuma
k'olu bɛ seereya o ma o balimamuso in bɛ yen hali sisan Ablaye jateminɛna k'a fɔ kunun Bakari Togola ale min ye waati janba kɛ kaso la a mɛnna kaso la dɔɔni dɛ a dɔɔni kɛ siga min kun kɛlen b'a ma k'a fɔ CFA wari miliyari 9 a n'a kunkanfɛn k'a kɛra o kuncɛba ye ka bɔ a ta yɔrɔ yɛrɛ la a y'o kɛ ko a na kɛ o jalaki min kɛra la na ni maa minnu tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye kɔri sɛnɛlaw ye nafolo in ka kun tara ka bɔ olu de kan ka kana a yɛrɛ ka jufa kɔnɔ o kun ye siga ye jalaki y'a sɔrɔ o de la o la sa Bakari Togola a ka sɔrɔna dɔnnenbaw u ye wulikajɔ kɛ Bakari Togola a na kɛ ka dɔw ko miliyari 3 dɔw ko miliyari 4 a na kɛ k'o di caution na yani o kɛ a kan hɔrɔnya yani waati dɔ cɛ sariatigiw mako kɛ jɔ a la n'o ye liberté provisoire ye ayiwa miliyari 3 caution a to sara k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn bila tiɲɛ la o kɔni a y'o yɛrɛ sara o ka ban kabini kunun a ka kan hɔrɔnyalen don fɔlɔ yanni sariatigiw mako kɛ jɔ a la a yɛrɛ taara a ka so ka ban Ablaye Jansen Tɔnba cɛba in a bɛ Maliko bɛ u ni kan bi dɛ o la sa kalo saba u bɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ Maliko kan o ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Mali ka lakanabaliya maa 125 sɔrɔsi 26 kaskibilo cɛ 4 cɛ 6 olu kɔni tora la février kalo tile 22 tɛmɛnen o furancɛ kɔnɔna la Ablaye nin tɛ ɲuman ye o sɔgɔmada na kuma in nin ye yani an ka nan don kuma ni ɲɔgɔn cɛ le Phoenix kuma na ayiwa min ye le Sphinx voilà Jokolo Traoré ni ambassade du Mali la Washington DC ko dɔ tɛmɛna ni ambassade cɛ e ko a bɛ komi jalaki talen bɛ ka ɲɛsin ambassade ma o ko o kuma bɛ yan nɔ a bɛ komi ambassade ya jɔyɔrɔ yɛrɛ kama na kɛ ka bi Jokolo kan nka dantigɛli kelen bɛ k'a fɔ ni ambassade n'a tora nin na minnu bɛ baara la bi Mali tɔgɔ la lasigidenya la Amérique k'a kɛ bingani ye ɲɔgɔn na ten hali n'a sɔrɔ aw bɛ aw ka jamana de tɔgɔ la ko Américains bɛ sɔn ka funu ambassade la ka gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ u k'a nɔrɔ bila ni maa wɛrɛ ye nin waati na Kampara ale min filɛ nin Kuluba ani o kulu ka gundoro kuma dɔw bɛ nin kɛnɛ kan yan Kampara min bɛ Kuluba ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la so min bɛ sous-lieutenant ala k'i hinɛ Abubakar Kola Sise tɔgɔ la ani capitaine Yaya Kulubali tɔgɔ la o min bɛ baara la nin waati na état-major la tasuma de donna olu ka so la ka a ye ta min bɛ ala k'i hinɛ Abubakar Kola Sise tɔgɔ la ni o ye bere rouge maa 21 minnu yira la ni olu fure taara ye siga yɛrɛ t'a la ka da kan min ka fure ko kuma fɔra a ka carte yira dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni o ye u jɛ dingɛ ye furew fosse commune kabini o donni bi cɛ a muso ma sigi so in kɔnɔ a muso ma sigi so kɔnɔ fo ka taa a kɛ kunkolo wuli yɛrɛ ye muso la a muso bɔra yɔrɔ masina la capitaine Yaya Kulubali ale kɔni ale tora a ka so kɔnɔ ale denw ani a bakɔrɔni capitaine Kulubali o don masina la ale tun b'a a yɛrɛ fɛ yen ale sera ka musokɔrɔba kɔni ko o kisi tasuma yɛrɛ kɔlɔlɔ ma ani a ka denbaya tɔw nin ko in kɛra cogo jumɛn Ablaye ko ye siga ko ye o ye ko ye ko min ni o jaabi tɛ ne bolo dɛ nka o jaabi bɛ faamaw bolo nin waati na min ye Covid-19 kɛlɛli ye an ka lakɔlisow la Jɛnɛba Jara ni ale ye CNT maaba dɔ ye a ye kalan kɛ lakɔliso min na o ye Mamadu Konate ye a jɔyɔrɔ yɛrɛ kama bi a ko k'ale bi kɔfilɛ a ye kalan kɛ yɔrɔ min na waleɲuman dɔn ka ɲɛsin k'i kɔfilɛ a ka lakɔliso kɔrɔ la ka taa fɛn kɛ u ye min bɛ se ka a to Covid-19 o kɛlɛli a n'o ɲɛsigi kɛlɛli u bɛ se ka fo faamaw la cogo min na minnu n'o ye Mamadu Konate ko kalifalen bɛ olu la Ablaye kuma in ye info matin kuma na ale ko di Arachibasi yɛrɛ de jaabi ɲɛfɔlɔ in na Arachibasi ni a jɛɲɔgɔn diɲɛ sɛbɛn tɔnba maaw y'a yira an ka faamaw la k'u kɛ ninnu kan hɔrɔnya u kɛlen ka jalaki min ta u kan k'u bila maɲumanko kaso la ko k'a ko bolo ka olu tilara jatew bɛɛ lajɛlen na o mana bɔ yen sa min ye Covid-19 a kɛ ka kunnama dɔ sɔrɔ an fɛ yan premier ministre tun kan ka taa Sikaso
kata bombarali ke kata nga bombarali ni abla kaya buluka de covid 19 ni ale sera kundama min na bi o nyestranya irema ministre mo kumana afo minge ko aw nala aw lakanali de kama am mani lakana ko mani kereba wa ba udon una aw sigilembe yoro klina aw ka u aw masunyala ko muna aw te wuli asedumbe aw ya fereba aw kono kanunu ngwen ka yada agwali ka teke kaka ay ministre cheba ko chimindira uluma amafa uluke wuli yada agali tola de ko rutna akele ko tola fa ke fo na fora ukanga minke abla kuno okay informateur le point kumana ni wati na ya ira ka université ainsi université de gestion IG Badra Makadou ko ya le wuli ka boype ka non robla e sikilemene mami o docteur Chaka fani mi classe politique ça anga jamana de démocratie re kunna la ko mo kanga sikama ni alama janke malibe bolominka ko tiens là classe politique maw oluni ni uni dinet kala maw daño konkoro dinet kala maw be fe ka sansoro nununka abla o yinyo infio o tanyo may agal hok sigida maw ya wajibia ka fo ministre kata ka bo u krefe ko kada kan u re sigara ma ka fo u tanyo ko nyoyin mi jamana nyama kala tanye min kala ki kunda anka abla do yiki ku ikambo nga do yika keni woloni ya nga mi seru Mamadou Koulibaly siki keleme kale ma kono avec kati dili don yorola yoro fenfen ni kala ta baro damne na domina na siraye be la jelen ka do ka fo ni mayi mo se ka kala turu minga kula ni ji chamata bolo afakana turu jona aywa Mali d'aujourd'hui kumana Mali ani Arabie Saoudite roi Abdul Aziz Al Saoud ko aye médaille di anga ministre mi shinema anga jamana ani jamana reche konya nyana bolima zeni mulai wala sani watina ale maka la sigide memba enfin maka masaka ere tola aye tamaro ton babiduru bonyongo blakana enfin koko tla maunion che munu ni c'était uriye ne dabaritu uye sumalo koson aywa abla icheba mi na yinyato nga na yitoto jian fene kono magwanza kunte babani sizugala ke hinala ko chiala nenama ya konala me ni maye mami ni antobe fo ali sa de serani china ka to na fo ma academy salier na na ni jabate ako baba sura tura ale teriala ale ni tura teriala ka ko gunu ngoyala wako akaso kunye ale ka bargo yero yero aywa abla ni watina mi anga jabana re malien wala kanali anu bolla feun konel murubo kone ako lakana mi min kanga ke jamana deuma ni abu hakrisigi alena o barake aywa ala koke abla hotel munumbe bi ni banabagato munum bora covid 19 ere tola quarantaine wati ni ye ma blabla hotel kono ibe katlela o ma ko fole munum ni olu ye ma bismillah hotel no ka maula shi katla ka dumuni nduma abla juru yele lawla ali sinin fama ma iko flawla aku konkon malimbe ka fama wele kubela o joye sikatola le sort kumana akodi ni watina dantekeli kelembe ko anga jamana malibanye jamana yi jamana mi ni yawa ako nyeka che kuswe ulasa sungalo kele ki kunda anka abla inkonga me fendo bi adama din teta femunun ko wako olu songo abaka yele ne fenta ka bola de nga mi ina fo yiride nu olu songo kono bu nola nga mi sogoi tulu ani nono mugu abla ko olu songo koni abaka yele ne de mali tribune kumana Mohamed Bazoum ani lakana kuma cheba min plene na be Niger kuna ni watina ako akapuma min kera ko anga ambade malien deme o kebe o ke aketo bela jelena accord d'Alger o ka do berela na blay ako ko maliki isi wasado menaka ani gawla ko sabe ko c'est kidal comme na nyina na kidal ko walma ya dabo kama de wa ay menekani ansongo lu de ko frontière la be ko
ko frontière te o ko frontière nga mabi ni kuma fo anga bosa dendo do ale ko muna obe nata damba fo kona capital Niger akasuru gawla ni Bamako ni gaw mogo bi soli gaw bita Niger fabala kasigana o dombe aywa amba ku jeni jumenen mais reflet d'Afrique aywa ko di akumana directrice mbe CMSS tola akani fédération nationale des retraités du Mali ma ye nyonsro ako tien la retraité non ko na fabula de ko wire mo tsika fuike uko ko kadaka mi bara ye ka ɲɛsin ninnu ma u ye maɲumako min kɛ faso baara la ka na lasigili si u ma bi ni ko kiti kɔfilew la ko n'i ye duga ye ma su kan a fɔ bɔ an su kan ka da kan n'ala ye si di ma a juru bi yɛrɛ la reflet d'Afrique karamɔgɔ Madu Bamako Bambagnare a bɛ ni fila b'a la a bɛ ni alcool rue Achakbad a bɛ ni alcool olu bɔra i da la ka taa Kulikɔrɔ la fo Bangalu pont la Avenue Alcool de Jumé, Mogobaye. Alcool, c'est le nom de la route de Onako Kulkorosra. Ça signifie Jérusalem en arabe. Alcool veut dire Jérusalem en arabe. Jérusalem. C'est la ville qui est jumelée avec Bamako en 1984 lors de la première visite de Yasser Arafat à Bamako. Donc, au Sra. O badanya terebe mumbe an flache ani Yasarafatu mun nana ka borala to ko bi blonda togola o de abeni alcool abi borada la kata kulkoro sra siga aflana la rue Achakbad abi 15 Bougou ñaare la ka bo urus ambassade la kata bla 3e dala o de rue Achakbad wari abi teme rue titi ñaare selgine kata zone industrielle ko sobe ayo ale Achakbad, c'est la capitale actuelle du Turkménistan. Turkménistan. Qui jusqu'en 91 est une république soviétique. Turkménie. De la république socialiste soviétique, le Turkistan. Donc Bamako, allez fanani Achakbad jumelé là en 1974. Ça veut Achakbad allez de Faba yo in Faba. Oh, Turkistan ka Faba. Bismillah. Allez ni Bamako capitale Faba et Badania jumelage en 1974. Tabarakala. Ole kama ka ba ambassade ke Russe la kanana 3e dala ou yo bolonda ou la Badania tereka. Faut mo ni mo goto don. Ou ni fla kunfla. Asabana. Ouais tu vas buto rumage. On appelle Acteleri Kasekeita. Meri Badala Kata Dravela. Kateme Dabaden Kasodala. Et Bodongoni. Mbado. Rue Kasekeita était la rue Mage. Adel qui Rumage. Oui, rue Mage. Ça, c'est le lieutenant de vaisseau Egen Abondon Mage. Il était officier de marine et explorateur français envoyé par Federbe. Auprès du sultan Amadou Tal. Voilà, donc m'a fait qu'on voit trop fleni. Mouna yakala, kuye mouye. M'a fait qu'on le voit bien mourir. On est appelé nema min famia. Namu. Tiens là, ou makuta ko to nuna ha. Ayo to dan nunke. Nga toabu et to minda. O fokadi bi katuma outrank. Allah akbar. O koremui. Ayo nto don folode. Parce que tu vas barka do ko kola. On tamba sulu sala. Abana. Otewa. Abana. Aywa na depuis fin fana ni mo de gende korolena kurat sega sangasoro note alisini ne wezen ni konema ko ni ko Frédéric Samson abla ne be ni soja katema autainka ni ko don fenema place de la liberté ni ko place Maginot abla ne ton jibe obligado Allah akbar dembia abajiti kambe